Ka foli belebeleba ta ka di an ka tungarankew ma minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na Faransi jamana kɔnɔna la Amerikikaw olu fɛ yen nɔ an bɛ taa Espagnekaw olu ka jamana ale kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'an kunda Itali fɛnɛ ale kan k'an ka tungarankew fo yen nɔ danti foli min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye utukalo tile 27 ye san 2026 kunnafoni min n'a b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma nin y'o waati seli a y'aw bisimila. An b'an ka bi kunnafoniya ka o daminɛ ni an ka minisiri ɲɛma ale ka kunnafoniyaw ye ni o ye journal de division Abdulayi Mayiga ye ale kɔni ye taama kɛ ka taa Alizeri jamana ale kɔnɔna la min ni ani Alizeri jamana ɲɛma n'o ye Abdelmadjida Tebboune ye o ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya in kɔni ale senfɛ Alizeri jamana ɲɛma Abdelmadjida Tebboune a ye kɔrɔfɔ dɔw kɔni ni ka o lase kunnafonidilaw olu ma min n'a y'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana ɲɛma ni o ye journal d'armée Assimi Goïta ye ale kɔni layidu ta k'a fɔ k'a bɛna taa bɔ ɲɔgɔn ye la Alizeri jamana ale kɔnɔna la. An ka finitigilakaw n'u dɛmɛbaakulu kɔni bɛ ka banbagaciwale tigilamaw ni ka dankari olu ka bunahadamadenya la sanga a n'a ka wagati utukalo tile 24 ka taa se a tile 25 ma u taara bɔ banbagaciwale tigilamakulu kɔni ka an ka jamana yɔrɔ 2 kɔni o la o fɔlɔ kɔni u bɛ tali kɛ Abibara kan Abibara ale filɛ ni Kidala mara la fɛn min ye an ka jamana kɔnɔyanfan ni o ye Sevare fɛnɛ u ye dankari u la yen nɔ k'a yira u la k'a fɔ banbagaciwale tigilama ninnu mana kulu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka finitigilakaw bɛ dankariw la u n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen na. Commissaire principal Zeinabu Waleta Isha Kanna utukalo tile 16 ka dugu ja tile 17 tɛmɛnin na ale ni a ka cɛdenw sigida 6nan kɔnɔna u ye larawuli caman ni ka o kɛ yen nɔ ni ka tɛgɛ da maa 7 kɔni olu kan a maa 7 kɔni dɔw si bɛ t'i jɔ san 18 dɔw ta bɛ taa san 35 la o maa ninnu na muso 2 kɔni tun bɛ a la o muso 2 ninnu yɛrɛ kɔni sigana taara ka ɲɛsin olu ma k'a fɔ olu ka baara tɛ fosi ye o de ye ka jan kɔni ka o da moto taxitigiw olu kɔni ɲɛ yanni u tɔw kɔni bɛna ka n'u bololaminɛw minɛ u la fo ka taga se u ka motow ma dɔw yɛrɛ bɛ bagabagali ta ni maramafɛn na ni ka ɲɛsin mototigiw kɔni olu ma. San marabolo ɲɛma ni o ye colonel major Ousmane Sangare ale ye couvre-feu ni ka o sigi san marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ 22 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taga se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 o wagati ma ka daminɛ utukalo tile 24 fo ka taga fɔ ko min kɔni o kɛra couvre-feu kɔni o sigilen bɛ couvre-feu in kɔni ɲɛsinnen bɛ maa minnu ma o de ye finitigi gansanw n'u ka bolimafɛnw ye ka taga se bolimafɛn sen filatigiw olu ma fo ka taga se nɛgɛsotigiw olu ma maa minnu kɔni yamaruyalen bɛ ka ye nin wagati kɔni ale la o de ye an ka lakana tigilamaw olu ye ani maa minnu bɛ yen nɔ fɛnɛ ka fɔ ko sɛbɛn kɔni bolo n'olu kɔni kan ka bɔ o waati in na gouverneur ale y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye couvre-feu kɔni a sigira sen kan o de ye lakana ale tɔ ka se ka sinsin. Sanji nali kuntagala bɛ se ka taa se fo octobre kalo o ma kunnafoniya in dira Mali météo kɔni ale fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye sanji ka taa fo octobre kalo la a bɛ se ka bɛn sɛnɛkɛla dɔw ma i n'a fɔ a ti bɛn dɔw ma cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya sa kɔɔri sɛnɛlaw ka taa se kaba sɛnɛlaw olu ma ni sanji kɔni kuntagala kɔni janyana ka se o yɔrɔ ma a bɛ se ka tiɲɛni kɔni ni k'a don olu kunna. Utukalo tile 24 su ka dugu jɛ a tile 26 la alisilamɛ diinɛ tigilamaw ye mawuludu kɔni ni ka ale ɲɛnamaya Zawiya kɔnɔnaw la ka taa se misiri kɔnɔnaw olu ma dɔw yɛrɛ y'u ta kɛ balontan kɛnɛ olu kan caman y'i ta fɛnɛ kɛ kɛnɛbakanaw olu la k'a yira k'a fɔ fɛn min ye zigiriw kɔni ye olu kɛra seliw olu kɛra ka se ka duwawudenw ni ka olu kɛ jamana ani jamana kɔnɔdenw olu ye an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛ ni laadala ko koɲɛw olu ma ni o ye Dr Mahamadu Kone ale kɔni ye Bamakɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ a senɔ ye k'a daminɛ su nɛgɛ kanɲɛ 23 la fo ka taga se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 4 o wagati la ani maaw kɔni jɛra ni ka nin donba in ka ale ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ.
Salifu Keita ale ye a ka concert kɔni ni ka o bɔ a ma Afrique du Sud kaw ka jamana o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ Afrique du Sud kaw olu bɛ ka waleya jugu min ta ni ka ɲɛsin farafinna tungarankew olu kɔni ma u ka jamana kɔnɔna la ko nin ye waleya min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ farafindenw yɛrɛ kɔni bɛ ka min ta ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma a y'a yira k'a fɔ ko nin jɛ in kɔni tɛ jɛ ɲɛnama ye o de to ale kɔni ka concert a y'a bɔ a ma Afrique du Sud jamana o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taga Nigerkaw ka jamana o kɔnɔna la Niger minisiri ɲɛma ni o ye Ali Mahamane Lamine Zeni ale kɔni sera Algérie jamana o kɔnɔna la kunu utukalo tile 26 san 2026 a n'a jɛɲɔgɔn minisiri caman olu kɔni taara ɲɔgɔn fɛ ni tile fila baara ɲɔgɔnya in kɔni ye a bɛna boli fɛn caman o de kan ni o ye bolo ni ɲɔgɔnmaw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ye k'a yira u la k'a fɔ ko minisiri kɔni ale ye bisimila u ka pankurujigi kɛnɛba yɛrɛ kɔni na u ka minisiri ɲɛma o fɛ ni o ye Sifi Griyabi ye ani u ka gouvernement ma caman olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Laginɛ jamana ɲɛma ni o ye General Mamadi Doumbouya ye ale ye yamaruya di k'a fɔ ko finitigilaka 173 ko ka fini kɔni bɔ olu kana kunnafoni in dira utukalo tile 24 san 2026 u ka foroba jabaraso kɔni ale la kunnafoniya in dira General Amara Kamara kɔni ale fɛ ni ale ye ministre secrétaire général ye présidence kɔni o la a yirala k'a fɔ ko nin finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni alasa Michel Lama o bɛ a la Michel Lama yɛrɛ kɔni ale tun ye groupement force spéciale ma kɔrɔ dɔ kɔni o ye ni maa ninnu kɔni sen de yera fɛn min ye Alpha Condé ale ka fanga dafiri min kɔni ni o kɛra septembre kalo tile 5 san 2021 an bɛ taa Guinée Bissau kaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Guinée Bissau kaw olu kɔni welelen don kalafili la kari natɔ utukalo tile 30 san 2026 ka taa u ka sariya sunkura kɔni ni ka o sigi sen kan k'a yira u la k'a fɔ ko fanga dafiri min kɔni ni ale kɛra novembre kalo san 2026 ni u bɛ cɛmancɛ fanga de kɔni na halisa o ɲɛɲini kɔni bɛ ka kɛ olu ko la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ aw minnu sigilen bɛ tunga fɛ nin wagati in na aw bɛ ka hami soko la ba Maliba ale kɔnɔna la entreprise tunga lafiya nana o hami ta ni ka bɔ aw ka terrain ni so ni ka o di aw ma ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ tunga lafiya côté logement sociaux programme kan ale condition tigɛ foyi ye i ka kɛ sarata baara la i sigilen bɛ jamana min ale kɔnɔna la ko fiche de paye o bɛ i la i bɛ se ka don tunga lafiya ka logement sociaux o programme na a bɛ ka kɛ Banankɔrɔ Kabala Jalakɔrɔbugu Golobugu Jatula Samaya ale ni Samankɔ ne maa min b'a fɛ i sen ka ye tunga lafiya ka logement sociaux programme na terrain ani so a prix fɔlɔ 26 a 26 la 5,5 ni 60,000 de bɛ ɲini i fɛ i k'o bila i ka compte kɔnɔ i ka yɔrɔ bɛ jɔ k'a ban 4 mois k'a tile d'i ma i b'a tɔ sara dɔɔni dɔɔni san 5 san 10 ka taa se san 15 ma numéro de téléphone filɛ a y'a ta aw ka message bila WhatsApp la kunnafoniya tɔ olu bɛ da aw kulo kan aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan